masakɛ nana bana fo dɔgɔtɔrɔw bɛɛ nana kamana guwa a ka bana la. don dɔ dɔgɔtɔrɔ bɛɛ ye ɲɔgɔn ɲa kunna u ye fura bɛɛ kɛ ka dɛsɛ u y'a dɔn sisan olu bɛ fura min kɛ masakɛ la a tɛ se k'a furakɛ quoi. o ko masakɛ ma ko masakɛ i ka bana ni fura bɛ fɛn kelen pe de la n'o tɛ an ka dɔgɔtɔrɔ fura ninnu a tɛ se k'i ka bana furakɛ. masakɛ ko k'o ye mun ye dɔgɔtɔrɔw ko masakɛ ma ko masakɛ denmisɛnnin kamalennin dɔ f'i k'o de ɲini kamalennin min denmisɛnnin kojugu tɛ bon mɔgɔkɔrɔbaya a ma don o kɔnɔ jeune don kamalen fitinin san 10 damadɔ i b'o ɲini o kɔnɔ ka fara k'o biɲɛ bɔ k'o falen i biɲɛ na walasa i ka kisi e ka ɲɛnamaya o kamalennin ka to a la parce que e de ye masakɛ ye o ye denmisɛnnin o ma don foyi la fɔlɔ. an bɛ denmisɛnnin dɔ ɲini k'o kɔnɔ fara k'o biɲɛ bɔ komi o biɲɛ ka kɛnɛ bɔ bana t'o la fɔlɔ an b'o falen e biɲɛ na. masakɛ mago bɛ ɲɛnamaya de la ni kɛnɛya a tɛ fɛ ka sa a tɛ fɛ ka sa. masakɛ y'a ka mɔgɔw bila ka don dugu kɔnɔ dɔgɔtɔrɔw ye ayiwa kamalennin min taamasiyɛn fɔ k'u ka t'o ɲini o tora yala la o y'a kamalennin ye o y'a minɛ ka na yira masakɛ la masakɛw y'a yira dɔgɔtɔrɔw la ko nin don wa ko nin yɛrɛ de don. masakɛ ye a ka mɔgɔw bila ka taa ni wari caman caman ye ka taa di kamalennin fa n'a ba ma k'u ka nin minɛ an mago b'i den na an bɛ fɛ k'a kɔnɔ fara k'a biɲɛ bɔ ka masakɛ ka bana sauver n'a ye maana ka masakɛ nin sauver n'a ye k'a kisi. bon ko fɔlɔ la a tun ma bɛn fa ni ba ma mais wari yelen wari cayara kosɛbɛ o yera yɔrɔ min fa ni ba sɔnna n'o ye kamalennin fa n'a ba ye a sɔnna ko ni masakɛ ka bana don alhamdulillah an bɛɛ bɛ dugawu kɛ ala ka lafiya d'a ma n'an den ni bɔli de bɛ masakɛ kɔni kisi anw jɛnna n'a ye o ma jɛn n'a ye gansan dɛ wari de dir'u ma u y'o wariba minɛ ka jɛ o den kɔ ko ka t'o faa. masakɛ nin ka kekun yanni den ka faga dugu kiiritigɛla nin a y'o ɲininka qu'est-ce que sariya la a bɛ bɛn nin ka faga k'o biɲɛ kɛ ka ne biɲɛ remplacer ne ka kisi k'a bɛ bɛn wa. o yɔrɔ bɛɛ la o fana ye kiiri tigɛ ko masakɛ foyi t'a la. kamalennin a bɛna faga palais la o ye golo belebeleba dɔ fɛnsɛ masakɛ ka mɔgɔ kantigɛlaw nana u bɛna kamalennin faga. kamalennin welela ka na jama cɛla golo min n'a jeli kan ka bɔ ka palais kana nɔgɔ o golo fɛnsɛra fagalikɛla n'a ka muru jɔlen don kamalennin taamana ka na bi kulli hudu a nana ni hakilisigi de ye a tɛ kasi la a tɛ kule la a nana jɔyɔrɔ min a fana ye sankolo lajɛ de ka yɛlɛ a fana y'a kunkɔrɔta sanfɛ a yɛlɛla a ko sɛsi nin o ma pan masakɛ kunna dɛ masakɛ wulila ka bɔ a ka sɛsi kɔnɔ de ka taa kamalennin kɛrɛfɛ a ko e bɛna faga de e t'a dɔn k'i bɛna faga ko n b'a dɔn mɔgɔ min bɛna faga o ti kasi o ti kule fo bɛ musa ta ka yɛlɛ i bɛ tila ka sankolo lajɛ i ka yɛlɛ ni sankolo lajɛ nin kɔrɔ ye jumɛn ye. a ko masakɛ yɛlɛ ko dɔ don koyi n bɛ fɛ ka yɛlɛ nin de kun dɔ minɛ mun de kɛra a ko masakɛ ne hinɛ ma n fa ni n ba minɛ olu filɛ ka jɛn ne kɔ de wari de kama ne fa ni n ba kun kan ka hinɛ na dɛ wari tɛ adamaden ni remplacer dɛ ne fa ni n ba kun kan ka hinɛ na mais wari nata mun y'u ta ka jɛn ne kɔ k'i ka n fa ɲɛdɛla o la a ko masakɛ i ka kiiritigɛla kun kan ka sira la ɲɛ dɛ ale filɛ ka ne jeli daga walasa i ka kisi a b'a dɔn ko nkalon don ko tiɲɛ tɛ wa ɲɛlɛla fɛnɛ na parce que a sira ni ɲɛ de n'o tɛ ni e tɛ n'a bilara ka kiiritigɛ yɔrɔ wɛrɛ a t'a tigɛ ta ɲɛlɛla fɛnɛ na a sabanan masakɛ o ye e ye ɲɛlɛla i fɛnɛ ma jamanaden bɛɛ jigi dalen bɛ de ka ala ta kama ala ta kɔfɛ ni tɔɔrɔ nana mɔgɔ min bɛ don tɔɔrɔ ɲɛ walasa ka dugudenw ka kisi o kan ka kɛ de e de père de nation ye mais n'a fɔra e yɛrɛ bɛ sɔn i ka jamanaden dɔ ka faga k'e ka kisi hali ni e kisira ni bana na masakɛ ye cɛkɔrɔba de ye dɛ a tɛ mɛn i bɛna sa tuguni dɛ hali ni nin bana min va e tɛ bɛrɛ kɛ dugukolo sanfɛ tuguni i bɛna taga e kun kan ka hinɛ anw na ko nin de ye ɲɛlɛ a ko i ka sankolo lajɛ kun ko n ka sankolo n b'a ka ala de lajɛ quoi n ye kunkɔrɔ ta ka taa sanfɛ de parce que jigiya fɛn fɛn kun bɛ ne ye yan a bɛɛ karila
njigi tora ala kelen de ma n bɛ k'o de lajɛ o kɔrɔ ɲɛ kɛ kun ka sankolo lajɛ o de ye ala ka jigiya o tɛ tiɲɛ ne fa ni n ba de kun kan ka don n ka jigiya kɔrɔ mɛ olu ma sɔn kiiritigɛla fana kun kan ka kiiritigɛ ko o tɛ kɛ masakɛ an bɛ solution ɲini ka bana la de n'o ma kɛ an tɛ maa dɔn nin bɔ k'e nin kisi kiiritigɛla fana sirannen ɲɛ e min kan ka jɔ i ka jamanaden bɛɛ ni tɔɔrɔ cɛ e fana ye sira de ye ko ka ne fa o tuma na ne jigi tɔɔrɔ jɔn ye o ye ala ye n ka sanfɛlajɛ kun ye o de ye quoi masakɛ masa ɲɛji la dɛ denmisɛnnin fitinin a ye masakɛ la kasi a tilara k'i magɛrɛ cɛnnin na k'a kunkolo da disi kan a yɛrɛ bɛ kasi la a ko ne ka palais fa jama hakili min bɛ nin na ni nin kun b'aw la an kun tɛ kɛ nin kɛnɛ kan yan an tɛ kɛ yan a ko wa dɔgɔtɔrɔ ni jama n b'aw bɛɛ kɛ seere ye bana min bɛ n na a kan faga n tɛ waliden nin bɔ ko ne yɛrɛ ka kisi n jɛn'a kɔ a ye bɔ ni nin y'a ka taa n'a ye n yafara a ma masakɛ y'o fana toli min kɛ ko kunɲɔgɔn kelen kɔfɛ ala fana hinɛra masakɛ la k'a ka bana kɛnɛya a fana kɛnɛyara ka bɔ a ka bana la a ma sa tuguni n'i ko to ala kama k'alaw ta ala fana b'a dɔn i ye quoi mɛ cɛnin ba n'a fa nin wari ka d'u ye dɛ